fara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yɛrɛ ta sita sita ka numéro filani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Folili tantoli ame olase auma ni sangayna aumnu sokolendo jani.ml FM na kakeni bi juma avril kalo kle tan ani kelen san ba fila ani mugan ani duuru k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu bɛ a ka jabaranunw ta k'aw sɔgɔ jani na yaasa a bɛ se ka kibaruya sɔrɔ mali kɔnɔna fo ka taa se mali kɔkanna bɛɛ lajɛlen na k'aw fo ka koɲuman dɔn k'a fɔ ko aw dangana aw ka bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la kibaruya mun n'aw bɛna walawalali caman sɔrɔ mali ani diɲɛ kibaruyaw kan ka sanga ni bidon ye an bɛ juma la an b'a deli setigi masa fɛ a ka juma kɛra di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an ka bi kunnafoliw bakuruba bɛna tali kɛ farafina cɛɲɛkan jamanaw ni o ye confédération des états de l'alliance du sahel ye ni o ye AES ye olu ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaabaw u ye ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ
fɛn mun ye burkinakaw ka faba wagadugu kɔnɔna la ɲɔgɔn ye mun n'a kun ye de an jɛra ka faraɲɔgɔnkan mun kɛ bawo bɛɛ y'a ye k'a fɔ AES an y'a kɛ sira caman fɛ faraɲɔgɔnkan in a taara lakanako bunakun kan kɛlɛcɛw kɛlɛcɛ ɲɛmaw ani fo ka taa se kɛlɛdenw ma olu jɛra ka u ye baara mun bolola ni o ye ka se ka jɛ ka maajuguw kɛlɛ u ye o ɲɔgɔnyew kɛ ka kɛ ni fɛn mun ye avril kalo tile 9 ye n'an bɔr'o kɔnɔna la an ka bakuruba kunnafoli la an b'a yɛrɛ k'a fɔ Menakakaw bara ka kɛ ni bi jumadɔ in ye Menakakaw ka taji ko gɛlɛyara kosɛbɛ bawo taji litiri 1 k'a bɔra fo 400 600 ɲɔngow la a bɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 800 fo ka taa se 1000 yɛrɛ ma ani fo ka taa se n'an taara fajigilakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛn mun ye maa ŋaniya jugu dɔ ye ni o ye sifinaka ale bɛ ka damatɛmɛ walew ta ka a ɲɛsin sifinakaw ma fɛn mun ye jalako sira fɛ ni de ye an ka kunnafoli bakulubaw ye sɔɔni an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan k'a lase aw ma an b'a fɔ a ye ko a y'aw tulo ni gɛlɛjɔ ko ɲuman kibaruya o tɛ kɛ aw ma negela ye sɔɔni an bɛna ka walawalali kɛ aw ye. An seginna ka don kunnafoli kɔnɔna la an bɛ aw fo ko kura bawo bamananw b'a fɔ ten n'an bɛ ɲɔgɔnna dɔnkɛla tɛ sen fila de bɛ duguma aw min bɛ anw lajɛ ani ka an ka jaw ka o lajɛ diɲɛ fantan ani naani aw de bɛ an galabu fo ni Falaye Keyita ale de bɛ ka ja ɲuman yira aw la nɛgɛ karafe bɛ ale bolokɔrɔ nin waati in na Keba Sangare ale fana bɛ ka janto nɛgɛw la kosɛbɛ donc nin waati in na an ka jamana ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni o ye Alliance des États du Sahel ye o kɛlɛcɛ ɲɛmaw k'a daminɛ avril kalo tile 9 olu ye ɲɔgɔn ye ba bila sen kan fɛn mun ye Burkina Faso faba wagadugukaw fɛ yen nɔ ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ AES ka kɛlɛcɛw an ye baara daminɛ cogo mun na ani baaraw bɛ état mun na an bɛ don min na ko bi lahala minnu bɛ yen nɔ ni an b'a kɔnɔna la yaasa ka se ka maa ŋaniya juguw ka olu kɛlɛ an ka se ka o baaraw ka a dancɛw fɔ ɲɔgɔn ye ani baaraw bɛ lahala mun na bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama kɛnɛ in a yɛrɛ la k'a fɔ a ɲɛmaa tun bɛ an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa dankan ani fo ka taa se Burkina Faso fana ka wolomasiri tabaw ka commandant Charte nationale du Burkina Faso a tun bɛ olu bolokɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ nin ɲɛmaaba fila in u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ cogo min na an bɛ don min na ko bi baaraw daminɛ ani sisan cɛ wulikajɔ minnu kɛra ani majɛ minnu b'a kɔnɔna la ka se ka olu dafa a yɛrɛ la k'a fɔ wolomasiri tabaw an ka jamana ani Burkina Faso fo ka taa se Nigerkaw bara ni o ye AES jamana saba in ye kabi don mun na an ye hakilina ta k'a fɔ ko an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye jɛkulu mun ni an bɛ siraw bɔ sira bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la développement b'a kɔnɔna la économie ni o ye sɔrɔ bɔsɔ siraw ye o b'a kɔnɔna la sécurité lakanako bunakun kan o b'a kɔnɔna la ko kabi an ye sécurité walew ta fɛn mun ye maa ŋaniya juguw ye ko u bɛ ka siran wa u bɛ ka taa yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la wa an ka dancɛw kɔnɔna la an bɛ ka u koron ko a bɛ ka kɛ nafa belebeleba de ye AES jamana saba ninnu ma fɛn min ye kunnafoni yɛrɛ la k'a fɔ ko nin jalajɛba in a kɛra tare ye bawo terrorisme ni a donna cɛɲɛkan jamanaw kɔnɔna la ko maa kelen ka fɛn tɛ maa ninnu n'i y'u koron ka bɔ jamana dɔ kɔnɔna la u bɛ a ɲini ka taa bisimila minɛ jamana wɛrɛ de la o de la ko cɛɲɛkan jamana si de man ka fara maa ŋaniya jugu ninnu kan bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ ka u koron n'an y'an ka dancɛnw sɔgɔ u ɲɛ k'u bila cɛmancɛ la ko taa yɔrɔ bɛ dɔgɔya u ɲɛ o de la an b'u koron ka se ka bɔnɛ sɔri u la a yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaa dankan mun tun bɛ ni o finitigilakaw ka ɲɛmaa dankan ye ale ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko u nimisi wasalen bɛ bawo ani AES ka fara ɲɔgɔn kan in k'a kɛra tare ye ko kabi don min na an farala ɲɔgɔn kan an wolomasiri tabaw fɛn mun ye minɛnko sira fɛ ani fo ka taa se cɛko sira fɛ an bɛ cɛw di ɲɔgɔn ma an ka cɛw bɛ taa Burkina Faso territoire kɔnɔ cogo min na ka t'u dɛmɛ u ka cɛw fana bɛna anw fɛ yan nɔ wa Niger fana bɛ ten tɔn hali an ka fɛn minnu bɛ ni o ye kɛlɛkɛminɛnw ye chariw an bɛ o di Burkina Faso kaw ma cogo min na o fana bɛ a di an bɛɛ lajɛlen jɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan ni o ye force conjointe ye ko o baaraw o de bɛ ka kɛ tare ye wa o baaraw ko an bɛ ka na o de kologiriya halisa ni jalajaba in kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ don nataw la fɛlɛkɔrɔ bɛ ka ta baara minnu kɛra kɔrɔlen k'a lajɛ maja minnu bɛ o la ka se ka olu ka o corriger ani waleya kura minnu kan ka taa o de kɛra nin jalajɛba in kɔnɔna la jalajɛba mun ni a ye an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaabaw ka olu fara ɲɔgɔn kan wagadugu kɔnɔna la
arla k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi an ka wolomasiri tabaw u labɛn bɛ wa foyi de tɛ bɔ u ka wulikajɔ la ni mun ma fara u ka galabufoni kan foyi de tɛna bɔ o la wa don o don u bɛ ka fɛlɛ kuraw ta ani u bɛ ka hakilina ɲuman kuraw ta fɛn mun ye souveraineté ni o ye an ka jamana ninnu ka kanabila ye o ŋaniya mun bɛ wolomasiri tabaw la ni jamana kɔnɔdenw bɛ ka a laɲini ko o bɛ ka baara kɛ o sira bɛɛ lajɛlen de fɛ yaasa EAC jamanaw an bɛ se ka an ka denyɛrɛ la ni o ye an ka indépendance ani fo ka taa se an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka taa sira bɛɛ lajɛlen fɛ hakaja lakanako bunakun kan an kana siri maa la hali n'an bɛ siri maa minnu na a ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma ye a ka kɛ cagadi ɲɔgɔnma ye an kana siri u la an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de a kana kɛ nɔrɔna ye n'a fɔ u bɛna an dɛmɛ arala k'a fɔ ko EAC jamanaw ka fara an dɛmɛbaga ɲumanw kan an bɛ ka nin baara ni wulikajɔ minnu kɛ a bɛɛ lajɛlen kun ye ka se ka jamana saba in ka an lafiya ka lakana ka a sinsin jamana in kɔnɔna la halisa an bɛ to EAC kibaruya kɔnɔna la maliden minnu sigilen bɛ faransi jamana kɔnɔna la baw n'i y'a ta k'a lajɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan faransi a fanga ka bon kosɛbɛ farafina cɛɲɛkan jamanaw ni an ka fara ɲɔgɔn kan jamana saba in ni o ye alliance des états du sahel ye EAC an jara ka bugunatigɛ sɛbɛn mun bɔ bugunatigɛ sɛbɛn mun ni a bɛ taama ko fɔ ni o ye passeport biométrique ye arala k'a fɔ ko EAC passeport ko kun kɛmɛ ka maaw kamana gan maa minnu kun jɔrɔlen n'u k'a fɔ ko faransi jamana kɔnɔna la walima Europe jamanaw kɔnɔna la k'a bɛ ka kɛ gɛlɛya ye u ma baw ko faransi jamana kun ma EAC passeport k'o lakodɔn arala k'a fɔ ko o kumaw kɛra kɔfɛfɛn ye baw bɛnkanw sɔrɔla an bɛ don min na ko bi an ka jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in EAC passeport ko a lakodɔnna faransikaw fɛ yen nɔ baw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra an ka jamana ɲɛmaaw tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw kun ma kun cɛ fɔlɔ baw maa caman kun jɔrɔla maliden mun bɛ faransi jamana kɔnɔna la a ka ca kosɛbɛ baw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i ye tungarankew ta kɛrɛnkɛrɛnla maragaw ani mali siya caman caman an bɛ bisimila minɛ yɔrɔ min na ka caya o ye faransi jamana ye fo ka taa se diɲɛ tɔw ma caman kun jɔrɔla ko u ka na bɔ jamana kɔnɔ ka segin u ka taa ni ka seginw bɛ kɛ cogo di nka nin hakilina in a yɛrɛ k'a fɔ ko malidenw bɛ se ka u hakilisigi ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ ko kow bɛɛ lajɛlen bilala sen kan an bɛ don min na ko bi EAC passeport k'a bɛ se ka taa faransi jamana fan bɛɛ hakaja Europe jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ mali ani faransi hali n'a sɔrɔ maa caman bɛ k'a ye n'a fɔ gɛlɛyaw bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko kow bɛɛ lajɛlen ye siga kumaw de ye maaw bɛ k'a ye ko gɛlɛya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'a fura tɛ dɔwɛrɛ ye siga kuma kɔ bawo nin ko in na an kun ma siga kuma walima kow kun ma ban de fɔlɔ maaw dɔw kun bɛ ka jɔrɔ k'a sɔrɔ kow bɛɛ lajɛlen ma sira sɔrɔ nin waati in na fɛn mun ye jamana kɔnɔdenw minnu bɛ yen nɔ ni malidenw minnu bɛ faransi jamana kɔnɔna la k'u bɛ se ka jigisigi sɔrɔ u bɛ se ka hakilina ɲuman sɔrɔ an ka jamana lasigidenso minnu bɛ faransi jamana kɔnɔna la u ka conseiller dɔ bɛ yen nɔ ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin tun ye waati kunkurunin ko dɔrɔn de ye ko k'a sɔrɔ jamana kuntigi tun ye jigisigi di malidenw ma k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jigisigi sɔrɔ ko don nataw la ko kow bɛ ka kumaɲɔgɔnw bɛ ka kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ wa ko waati kunkurunin ko de kun don ko o waati maaw kun ye jɔyɔrɔ mun daminɛ ko o jɔyɔrɔw banna EAC jamanaw an ka taamasiyɛn minnu bɛ yen nɔ ani fo ka taa se sɛbɛnfura in a kun kan ka bila ka taa di faransi jamana ma sɛbɛnfura ɲɛnabɔ ko bɛ yɔrɔ mun na u ka se ka a ɲɛnabɔ ko ɲuman bawo ko yaasa sɛbɛnfura ka se ka lakodɔn o k'a sɔrɔ an ka jamana ye sɛbɛn de bila ka taa di faransi jamana ma k'a d'u ma u ka sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman ani ka a f'u ye an ye yɛlɛma don an ka passeport la an ye sɛbɛnni kura mun sɛbɛn an ka passeport kan ni o ye EAC tɔgɔ ye ani fo ka taa se EAC ka taamasiyɛnw ma ko olu de kun kan ka kɛ sɛbɛn ye ka taa di faransi jamana ma o kow de kun ma ban fɔlɔ ni maa dɔw kun jɔrɔlen don nka an bɛ don min na ko bi ko bɛɛ bɛ se ka jigisigi sɔrɔ EAC passeport k'a fɔ k'a jɛya nɔgɔ bɔra la kosɛbɛ Mali Burkina ani Niger an ka jamana taa ni ka segin sɛbɛn in ko a lakodɔn bɛ faransikaw fɛ yen nɔ jɔrɔ in o bilala kɔfɛ donc n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa kiriko bunakun kan arala k'a fɔ fɛn mun ye an ka jamana kɔnɔ an ka jamana minisiri mun ka cɛw ɲɛsin bɛ kiriko ma Mamadu Kasoge ale ye kɔrɔfɔ dɔw kɛ a ko diɲɛ seleke naani kɔnɔna la tɔnba mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ adamadenya hakɛ lapasali kama ni o ye Amnesty International ye ko u bɛ ka harcèlement ni o ye ka bagabagalikanw ka o ta ka a ɲɛsin ale Kasoge ma kiriko bunakun kan ko in kun bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn maa dɔ de minɛna ka a lasago ko k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kiiri bɛ se ka boli maa bɛɛ lajɛlen kan n'a yera ko
ko be i nɔ la i be minɛ kiiri tigilamɔgɔw ka taa o ɲɛkɔrɔ kiiri tigilamɔgɔw de be se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ ni i nɔ b'a la walima ni i nɔ t'a la ko maa man ka kiiri la influencer k'a fɔ k'e be kiiri la papa k'u bali k'u ka baara kɛ ko Amnesty International olu mun kan ka adamadenya hakɛw ka a labato ko o de be ka kɛ yɔrɔ dɔw la ka adamadenya hakɛw k'a fɔ k'u be a yirayira k'a bɔ a sira kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale ye mɛli mun sɔrɔ ni o ye message ye k'a be t'i jɔ fo message 8,000 ɲɔgɔnna na mun bɛɛ lajɛlen ni o be ka ale harceler n'u be fɛ ka a bɔ a dabolo kan bawo ko k'a sɔrɔ kiiri man ka kɛ foyi ye ka maa bɔ a dabolo kan kiiri kan ka kɛ kanabila de ye ni o ye indépendance de la justice ye kiiri kan ka to kiiri tigilamɔgɔw u k'u ka baara kɛ a cogo la jango ale mun ye minisiri ye minisiri mun be kiiriko bunakun kan ko ale ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sɛbɛnfura minnu be a bolo kiiri y'a fɔ cogo min na a ka baaraw be kɛ ni sɛbɛnfuraw de ye ko in kɛra ka kɛ ni fɛn mun ye jɛkuluba min be an ka jamana kɔnɔ ni o be adamadenya hakɛw lapasa olu ka ɲɔgɔn ye dɔ sen fɛ arala k'a fɔ ko Amnesty olu mun kan ka kiiri k'a lapasa ka adamadenya hakɛw lapasa k'a fɔ kiiri ka taa ɲuman fɛ bawo n'i y'a mɛn k'i be maaw ka hakɛ lapasa a ka kɛ sira jɛlen de fɛ hakɛ lapasali kana kɛ ne ni karisa ka di walima karisa ye n dɔnbaga ye kiiri bolila kan n be kiiri la papa yaasa ka se ka o tigi labila ko n'i y'o kɛ dɔrɔn e mun kan ka kiiri la kɔlɔsi e be kɛ kiiri la yuguyugubaga ye e be kɛ sababu ye ka kiiri tiɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamana mun kɔnɔna la ni kiiri tiɲɛna o be kɛ sababu ye ka na ni basigibaliya de ye jamana kɔnɔna la jamana ka soulèvement jamana ka yɛrɛyɛrɛli jamana ka bila sen sabara kɔnɔna la ko kiiri nɔba be o la bɛɛ lajɛlen m'a ye k'a fɔ an ka jamana minisiri mun ka ca ɲɛsinnen don kiiriko bunakuma Mamadu Kasoge a kun bɔra ka kɔrɔfɔ dɔw kɛ ala ma mɛn ko Mali kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ ko maliyɛn minnu dalen be kiiri la k'a be t'i jɔ ko 100 sara la mɔgɔ 70 hakɛ la hali n'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma sɔn o kumaw ma Kasoge ka kɔrɔfɔw la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ka baaraw ye mun ye malidenw ka baaraw ye mun ye maliden bɛɛ lajɛlen sigi bɛ mun kan bɛɛ bɛ ka mun kɔnɔ o de ye Mali kɔnɔ fantan faama bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛɲɛ kiiriw la nka ko adamadenya hakɛ lapasatɔ minnu bɛ yan nɔ ni fo ka taa se diɲɛ seleke naani kɔnɔna la adamadenya hakɛ lapasatɔ minnu bɛ yen n'u b'u disi gosi ko olu bɛ maaw ka hakɛw lapasa olu kana maa kelen kama k'a fɔ k'u bɛna Mali kiiri bɔ a dabolo kan ko bawo an bɛ fɛn dɔ de kɔnfɔ ɲɔgɔn na ko fɛnw dɔw ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ ko n'i ye Mali kiiri ta k'a lajɛ anw ka jamana kiiri bɛ kɛ an ka tabiyaw de kan bawo ko jamana bɛɛ n'a tabiya don Mali kɔnɔna la maakɔrɔba nɛni walima yɛrɛ ka bɔ ka nɛni bilen kɛ réseau sanfɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ o tɛ Mali yɛrɛ tabiya ye walima ka maa dɔgɔya maa mun bɛ yen nɔ n'a si ka kɔrɔbaya n'i ta ye an ka jamana kɔnɔ an ka tabiyaw la maakɔrɔbaw bɛ bato ko ɲuman ani tabiya mun bɛ an ka jamana yɛrɛ ni o ye an ka jamana sigilanbaw ye ko kiiri bɛ olu de ta en compte an ka jamana kiiri mana kɛ cogo cogo an tɛ se k'a fɔ ko an b'a da diɲɛ fan dɔw kiiri la bawo kiiri ye tiɲɛ ye ko mɛ a kan ka lajɛ a bɛ jamana mun kɔnɔ o tabiya ye jumɛn ye u ka laalaw ye jumɛn ye fɛn jumɛn bɛ ɲɛ fɛn jumɛn tɛ ɲɛ ko nin bɛɛ lajɛlen de kan ka lajɛ kiiriko kɔnɔna la an ka jamana kiiriko minisiri Mamadu Kasoge a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko mɔgɔ foyi de tɛ sariya sanfɛ wa maa tɛna fɔ ko i bɛna olu la papa mɔgɔ kelen kun kɔrɔ k'a fɔ ko kiiri yɛlɛma ka se ka don a la walima kiiri u ka se k'a bɔ a dabolo fɛ ko kiiri bɛ to kanabilali de ye kiiri tigilamɔgɔw bɛ to u k'u ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na Mamadu Kasoge bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa mun n'a kɛra procureur ye yɔrɔ mun na ni jamana foroba nafolo o dungo juguya ni o ye pôle économique et financier k'a to o kɔnɔna la a ye tɔgɔ mun sɔrɔ a kɔnɔna la ani mankutu ɲuman minnu ni o kɛra la k'a to o yɔrɔ in na ko o mankutu ɲuman minnu bɛ ale nɔfɛ ko a tɛna o mankutuw tiɲɛ k'ale k'a to minisiriya la k'a bɛna baara kɛ ni o siraw de ye wa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni o bɛna jamana in ka a kiiri tiɲɛ ni ka tɔgɔ jugu walima nɔgɔ don Mali kiiriko kɔnɔna la ko ale minisiri a da tɛ o kumaw la wa ko a n'a fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a b'a ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba in fɛ u ka Mali kiiri to a ka baara kɛ i n'a fɔ maliyɛnw b'a laɲini cogo min na i n'a fɔ sɛbɛnfuraw bɛ cogo min na i n'a fɔ maa si tɛ sariya sanfɛ baaraw bɛ ka kɛ ni o ye cogo min na ko jamana in kiiri u b'a laɲini a ka sa maliden bɛɛ lajɛlen faama fantan an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛɲɛ kiiri la cogo min na n'an bɔra kiiriko bunakun kan an bɛ taa fɛn mun ye sɔrɔ boso siraw ye a yɛrɛ k'a fɔ fɛn mun ye Mali ani Japon jamana an ka bolo ɲɔgɔn ma ko a bɛ ka kɛ taasira ɲuman fɛ wa taacogo ka ɲi kosɛbɛ sɔrɔ bosoli sira fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Japon jamana u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna fɛn mun ye dolari wari 10,000,000 ani kɔ
o de ta k'o di Mali jamana ma dollar wari miliyɔn 10 ani kɔ n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ t'i jɔ sefa wari la miliyari 6 ani bunanku ani buruburuni ka se ka o di an ka jamana ma an ka se ka an dɛmɛ sɔrɔ bonoko sira fɛ yaasa an ka se ka sɔrɔ caman sɔrɔ baw bɛɛ lajɛlen bɛna k'a fɔ an ka jamana bɛ yɔrɔ min na ko bi fɛn min ye sɔrɔko ye a sira ma nɔgɔ wa an ka partenaire caman bɛ yen nɔ ni gɛlɛya tun bɛ a kɔnɔna la ka sabu kɛ politiki ko siraw ye ani jamana cogoyaw ye gɛlɛya donna an ni caman ni ɲɔgɔn cɛ nka Japon jamana kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o tu u kɔ don Mali jamana na olu na to an kɛrɛfɛ ka se ka dɛmɛ don an ma sɔrɔ boso siraw fɛ dɛmɛ mun ni an y'a fɔ ni a dagosi a bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 6 ani a kunkanfɛnw na ko fɛn mun ye dɛmɛ mun ye a bɛna ta ka don sira caman fɛ sira minnu ni u ka agence ba minnu bɛ yen nɔ ni o dɔ ye PNUD ye ni o dɔ ye FAO ye ni o dɔ ye Croix Rouge ye a bɛna olu ka sira fɛ ko yaasa Mali jamana an bɛ laɲini mun na bi ni o de ye bɛn ni keleya ka se ka na bawo ko pour que bɛn ka se ka na pour que maa ŋaniya jugu ni o ye terrorisme ani jadisiw ye olu ka se ka kɛlɛ pour que o walew ka se ka kɛ fo sifinnakaw ka baara de sɔrɔ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ sifinnaka caman bɛ yen olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ fɛn dɔw kɔnɔna la ka sɔrɔ fɛn minnu man d'u ye ni fantanya ye walima ni baaratanya ye ko nin wale minnu filɛ nin ye ni musaka min filɛ nin ye a bɛna kɛ ka baara caman financer a kɔnɔna la sifinnaka bayiriga olu bɛna se ka baara sɔrɔ ka kɛ ni Japon jamana a ka ni musakaka in ye Japon jamana ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ a bɛna kɛ nanzaralaw ka jamana jɛkuluba ni o ye Nations Unies diɲɛ seleke naani tɔnba u ka sira de fɛ bawo lasigiden mun bɛ yan nɔ ko o ni Mali jamana a bɛ waati jan bɔ u bɛ ka wulikajɔw kɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u tɛ se k'u kɔ don an ka jamana na bawo ko n'i ye jamana in ta k'a lajɛ jamana in bɛ lahala mun na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ u bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na musakako sira fɛ ko don nataw la nin musaka in a bɛna kɛ sababu ye ka se ka sifinnaka caman ka olu don baaraw la ka se ka na ni ɲɛta ye an ka jamana kɔnɔna la n'an bɔr'o la fala ye an bɛ taa fɛn mun ye fait divers kɔnɔna la ni o ye an ka sigida kow ye a yɛrɛla k'a fɔ ko sifinnaka dɔ bɛ yen nɔ sifinnaka in baara wɛrɛ foyi tɛ ale la ka fɛn mun ye damatɛmɛ walew k'a ta ka a ɲɛsin mɛlɛgɛninw ma mɛlɛgɛ minnu bɛ yen nɔ n'a dɔw tɛ tɛmɛ san 14 dɔw tɛ tɛmɛ san 8 kan maa in a yɛrɛla k'a fɔ a tun bɛ baara in kɔnɔna la a mɛnna maa mun don a mɛnna a ka nin jogojuguya wale in na jalako sira ale tɛ o ta k'o ɲɛsin foyi ma fo n'a kɛra sifinnaka fitininw ye a yɛrɛla k'a fɔ ko in kɛra sigida gale kɔnɔna la Bamako fɛn mun ye Korofina polisiso ye ni o ye 6e kɔrɔ ye olu ka wulikajɔw de kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ da ni maa ŋaniya jugu in kan ni maa lara jugu in kan ale ma se ka negedayɔrɔ foyi sɔrɔ a yɛrɛ la fo ka taa se sifinnakaw ma sifinnaka minnu n'u tɛ finman ani jɛman dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na a yɛrɛla k'a fɔ ko in kɛra cogo di cɛnin yɛrɛ n'i y'a ye maa ɲɛnɛma dɔ sigida kɔnɔ bawo k'a bɛ don bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ kɛ mɛn k'a kɛ sigida mɔgɔ ɲɛnama kelen ye i b'a dɔn k'a fɔ jogojugukɛla ninnu dɔw bɛ yen nɔ tellement u bɛ t'u yɛrɛ koja maaw ye tellement u bɛ don maaw la fo mɔgɔw bɛ tila ka danaya da u kan sifinnaka in ka ko kɛra ten danaya dara kan sigida kɔnɔna la k'a fɔ ko nin sifinnaka in jɔngɔla a bɛ maa bonya a bɛ mɔgɔw fo a bɛ maaw ka ci kɛ ja a n'a ka ŋaniya juguya wale de b'a kɔnɔna la ŋaniya juguya wale mun ni ale tɛ se dɔwɛrɛ la ka jalako ta ka a ɲɛsin sifinnakaw ma ko in na a ma kɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 tɛ wa a y'a ta ka ɲɛsin mɔgɔ fɔlɔ mun ma o kɔfɛ a tilala ka ta ka ɲɛsin maa wɛrɛ ma bawo barika ban sera ma bamananw b'a fɔ ko ni barika ban sera ɲɛmɛrɛ ma a bɛ taa sɛ dɔgɔ jɔ a y'a to o de kɔnɔna la ka se ka taa ɲɛsin mɛlɛgɛni san 8 ma bawo a y'a bɔ mɛlɛgɛni mun na siɲɛ fɔlɔ o tun ye san 14 ye wa siɲɛ 1 tɛ kuma bɛɛ a bɛ to ka mɛlɛgɛni sifinnakaw ka o ci ka taa ka ciw la butigi kɔnɔna la wa ci minnu na ni sifinnaka nana a bɛ warimisɛnnin d'u ma warimisɛnnin kun ye de ka se ka sifinnaka ninnu nɛgɛ kuma bɛɛ n'a mako b'u la a b'u ci ka taa butigi la k'u bɛlɛn yɔrɔ la yɔrɔ mun na ni maa tɛ yen ka se k'a fɔ k'a b'a mako ɲɛ a la nka fɛn mun ye an ka Korofina polisilakaw olu ka wulikajɔw kɔnɔna la u ka brigade de recherche mun bɛ yen ni o ye bɛrɛ ye olu ka munumunu salo an'u ka cɛsiri n'u ka vaillance o kɔnɔna de la u sera ka taa o tɛgɛ da nin kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko in a dɔnna mun fɛ a bɔra fɔlɔ la ka taa se 2nan na ka taa se fo mɔgɔ 3 a bɛɛ lajɛlen kɛra wa a b'a kɛ ka ɲɛsin a sigiɲɔgɔndugu de ma 3nan in o de ma ja
anga ni mɔgɔ kirikara in na mɔgɔ ŋaniya jugu in na sifinnakaw tiɲɛbagaba in na ale ye san 20 ye a b'a ta ka ɲɛsin sifinnakaw minnu ma dɔw san 14 dɔw ye san 8 o y'a to o wale jugu in de la ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sifinnaka in dɔ somɔgɔ de nana jateminɛli kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ mɛlɛgɛnin tɛ a cogoya la mɛlɛgɛnin cogoya bɛ ka falen ja ko bɛ ka ta k'a da mɛlɛgɛnin kan ko mun n'a tɛ filan ye wa ko in ko a ye maaw bɔ u dabolo kan a ye maaw ka u dusuma tɔɔrɔ kosɛbɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maaw b'u ka danaya ta k'a da maa mun kan k'a fɔ ko cɛnin ka ɲi dɛ cɛnin bɛ bɛɛ fo cɛnin bɛ bɛɛ ka ci kɛ ja cɛnin b'i to o de la ka don maaw n'u hakili ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka taa ka jogojuguya walew ta k'a b'a ɲɛsin mɛlɛgɛnin fitininw ma sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔna la fɛn mun ye Korofina polisilakaw olu taara o tɛgɛ da ni mɔgɔ ŋaniya jugu in kan ka a minɛ k'a lasago ka taa n'a ye kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw ye a bila nin waati in na lasagolen kaso la k'a fɔ ko a ye wale mun kɛ a bɛ t'i jɔ fɛn mun ye a wale kunkɔrɔ a ye wale mun kɛ ani ɲangatali mun ka kan ɲangini bere mun kan ka da kan o de bɛ da nin maa kofɔlen kan yaasa nin jogojuguya in a bɛ se k'a dabila k'a fɔ ko somɔgɔw fɛnɛ u k'u janto u ka sifinnakaw la somɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnla musow n'an bɛ taa sugu kɔnɔnaw la muso caman bɛ taa sugu kɔnɔ ka denmisɛnninw to kulonkɛ la so kɔnɔ n'i bɛ taa i hakili to i ka sifinnakaw la i ka mɛlɛgɛninw na i b'a ni maa minnu to ɲɔgɔn bolo kulonkɛ la f'i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu don i ka u sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ k'i hakili to o la n'o kɛra mɛlɛgɛninw bɛ se ka kisi nin wale damatɛmɛ wale ninnu ma bawo fɛn mun ye maa ŋaniya jugu dɔw bɛ yen nɔ hinɛ t'u la makari t'u la wa olu ka baara yɛrɛ ka se k'a fɔ ko u bɛ na u nege da mɛlɛgɛnin fitininw na ko mun bɛ yen n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ wa a bɛ nin dibi min na ɲangili bere min bɛ ka d'a kan a n'a ka kan n'an bɔra kɔnɔna la an bɛ taa marabolo kɔnɔnaw la nin waati in na Mɛnaka marabolo kɔnɔna la taji ko a kɛn bɛ baara ye taji e ko a tɛ ɲini ka kɛ sanu ye wa bawo taji sɔngɔ bɔra litiri 1 400 litiri 1 600 taji mun ni a bɛ ka feere anw fɛ yan nɔ litiri 1 140 yɔrɔ dɔw la 150 ko o de taara a yɛrɛ sɔrɔ fo 800 dɔw yɛrɛ b'a feere fo 5000 fo 1000 ni o ye 1000 5000 francs a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ko in de bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Mɛnaka marabolo maaw ma bawo Mɛnaka ye marabolo mun ni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ ka sabu kɛ lakanako ye mɛ an ka wolomasiri tabaw u bɛ wulikajɔw la nka ko fo ka taa se sigida denw ma olu fana kan ka kɛtaw kɛ bawo ko nin waati in na nin tɛ gɛlɛya kuma ye hali n'a sɔrɔ a donni ka gɛlɛn kosɛbɛ ni fitinin mun sɔrɔla o fitininw ko u kan ka lajɛ k'a feere sɔngɔ la sɔngɔ mun ni maaw bɛ se k'a san prix abordable ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a bila nin na taji litiri 1 800 1000 ko nin ye gɛlɛyaba ye Mɛnakakaw bara wa ko fɛlɛw kan ka ta nin na joona sinon Mɛnaka sigida maaw gɛlɛyaba don u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaba don k'a fɔ u bɛ se ka munumunu salo kɛ ka taa u ka ciw la taji litiri 1 1000 o se tɛ bɛɛ lajɛlen dɛ ko lajɛli ka kɛ o la ka se ka nɔgɔya k'o la n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa Kulukorokaw bara Kulukoro marabolo kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ Kulukoro musolakaw olu ye jalajɛba dɔ kɛ ka kɛ ni alamisa avril kalo tile 10 ye jalajɛba mun na ni u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sezarɛni ni o kun a fɔra ka kɛ ni san 2005 ye a décret tara an ka jamana ka lasigiden an ka jamana ɲɛmaayaso fɛ décret mun n'a taara ministriw ka sigiɲɔgɔn jalajɛ fɛ n'a kɛra jamana kuntigi Amadu Tumani Ture ale ka fanga la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sezarɛni muso lajɔlenw na a ka kɛ fufalaki ye Kulukoro musolakaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o ko in olu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ dɛ bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ caman na a bɛ f'i ye ko fu don nka u bɛ tila k'a fɔ i bɛ nin fura in san i bɛ nin san baara kan ka kɛ ni mun ye i b'o san ko tuma dɔw la i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ musaka mun kɔnɔna la ani fu ka jan musakabaw de b'a kɔnɔna la bawo a bɛ f'i ye i ka nin san i ka nin san e bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ musaka mun na i b'a ye k'a fɔ hali n'a fɔra ko fu tɛ a n'o bɛɛ lajɛlen ka kan o de la Kulukoro musolakaw u bɔra ka jamana ɲɛmaaw k'u b'u kana bila u ma k'u ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Kulukoro bɛ yɔrɔ mun na bi ni an ka jamana maraboloba don bawo Kulukoro yɛrɛ ni Bamakɔ dancɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ma jan ko Kulukoro musow olu kan ka lafiya sɔrɔ nin ko in na sezarɛni ko in u b'a laɲini de décret mun tara ni ka kɛ ni o ti kalo tile 4 san 2005
k'a fɔ ko sezarani a ka kɛ fu ye falaki a ka kɛ o ye yɛlɛmali foyi kana k'a la u kana n'a fɔ ko argument wɛrɛ bɛna d'u ma k'a fɔ nin de bɛ san nin bɛ kɛ tantɔ nin bɛ kɛ tantɔ jamana ka hakilina ye mun ye jamana ye décret mun ta u ka labato yaasa musolaka minnu ni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ bangeko sira fɛ fo gɛlɛya bɛna taa laban sezarani ma o ka se ka to a nɔ la ka kɛ ni décret min mun taara san 2005 la k'u bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka jalajaba mun ni a kɛra jamana minisiri muso min ka ca ɲɛtilen don muso den ani denbaya ale ka lasigidenw tun bɛ nin kɛnɛ kan wa olu yɛrɛ minisiriso in ye nin wale in k'a kɔkɔrɔma don cogo sugu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko olu ka hakilina ye nin de ye u ka wulikajɔ ye nin de ye wa ko u kan bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ yaasa nin kulekan in nin plaidoyer n'u ka laɲini ye a ka se ka mɛn olu na dɔ fara fɛn min ye Kulukɔrɔ musow kan yaasa u ka se ka lafiya sezarani ko la a ka to a nɔ la n'o ye fu ye n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔkan kibaruw kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la fangaɲini tɔn minnu bɛ yen nɔ ni o ye PDCI RDA ye ni o bɛ tali kɛ fanga sinamatɔn belebeleba la Tidiane Cham ale ka fangaɲini tɔn maa mun bɛ yen nɔ ni a yɛrɛla k'a fɔ ko u banna ka Côte d'Ivoire jamana ka a bugunatigɛ sɛbɛn ni o ye a nationalité ye jamanadenya sɛbɛn ka a digi Tidiane Cham ma bawo an bɛ waati min na ko bi a bɛ ka i kana bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ bawo ka fangaɲini tɔn ni o ye PDCI ye olu ye danaya da Tidiane Cham kan ka kɛ fangaɲini tɔn ye a ɲɛmaa ye o waati kelen de la ni maa kofɔlen in taara k'a bɛ taa bugunatigɛ sɛbɛn jamanadenya lakodɔn sɛbɛn ni o ye nationalité ye ka taa o ɲini ko jamana kiiritigilamɔgɔw ye u ban k'o di nin cɛba in ma maa caman ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in tɛ foyi ye k'a bɛ bila minɛ min kɔnɔ dɔrɔn o de ye u bɛ ka Tidiane Cham ka a senkɔrɔma cɛ yaasa a kana se ka kɛ jamanakuntigi ye a kana se k'i kan bɔ jamanakuntigiya ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ bawo k'a bɛ fangaɲinitɔn min na ko bi ni o ye PDCI RDA ye fangaɲinitɔn in fanga ka bon kosɛbɛ wa ko jama b'u nɔfɛ ko fanga bɛ maa minnu bolo bi ni o ye jamanakuntigi fanfɛ fangaɲinitɔn ye ko olu siran bɛ maa dɔw ka yetaw la ko olu bɛ ka kiiri la influencer o ni kiiritigilamɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa ka se ka fanga sinamatɔnba in ni u siran b'a ɲɛ bawo u yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ a taacogo ka ɲi jamanakuntigi sigi kalata nata la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ko fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ de yaasa ka se ka a senkɔrɔma cɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko kiiritigilamɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ k'u ma nin hakilina in ta ten tɔn ko kiiritigilamɔgɔw de ye sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛ analyse kɔfɛ k'u y'a ye k'a fɔ ko bugunatigɛ sɛbɛn maa kofɔlen in a n'a man kan nin waati in na maa caman kɔni bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye maa mun ye ni o ye Tidiane Cham ye ko fangaɲinitɔn mun don maaba mun don Côte d'Ivoire jamana fanga politikiko bɔnɛkun ka bi ko maa dennin tɛ bawo a bɛ fangaɲinitɔn min na n'i y'a ta k'a lajɛ Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ maa mun yɛrɛ ye yɛrɛma hɔrɔnya jamanakuntigi fɔlɔ yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni o ye Félix Houphouët-Boigny ale ka fangaɲinitɔn ko fɛn mun ye Tidiane Cham ye o fangaɲinitɔn in de ɲɛmaaya bɛ a bolo bi bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ o de kɛra Côte d'Ivoire jamana fangaɲinitɔn ye minnu ye jamana mara fɛn mun ye indépendance talen kɔfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin fangaɲinitɔn in ni o ye PDCI RDA ye ko fanga kan ka di a ma foyi man ka kɛ fangaɲinitɔn in na bawo kiiri man ka fɔ k'u bɛna u ɲɛsin a ma k'a sɔrɔ ko fangaɲinitɔn in fanga bon kosɛbɛ ko nka ko n'i ye ko in bɛɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ fanga bɛ yɛlɛma n'o tɛ olu kun fanga ka bon waati min na nin kun tɛ se ka kɛ u la nka ko fanga bɛ yɛlɛma de kɔnɔna la jamana marabagaw minnu bɛ bi ni o ye Alassane Dramane Ouattara ale ka fangaɲinitɔn ye ko o ni kiiritigilamɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa k'u ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye de ka se ka Tidiane Cham ka senkɔrɔma cɛ a kana kɛ jamanakuntigi ye bawo k'u b'a dɔn k'a fɔ n'u taara kalafili la fɛn mun ye chance o ba b'a bolo ka se ka kɛ jamanakuntigiya sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la n'an bɔra yen Amérique jamana ani Iran nin waati in na olu bɛ ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw o kan ka kɛ Amérique jamana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sinsin jamana fila in kɔnɔ kosɛbɛ a yɛrɛ la k'a fɔ sibiri nata in fɛn mun ye ciden ye o kan ka na Amérique jamana kɔnɔna la yaasa ka se ka na kumaɲɔgɔn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔn in a bɛ taa kɛ Oman Amérique jamana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔn mun kɔnɔna la ko o waati kelen na kumaɲɔgɔn kan ka taa kɛ kuma min na o kuma de Iran jamana ɲɛmaaw
u y'a yira k'a fɔ ko olu ka mugujuguba mun bɛ yen nɔ ni o ye nucléaire ye k'u tɛ o dilan ni ɲɔngiri bawo ko fɛn mun ye bɛnkan kɔnɔna la k'a fɔ ko nucléaire dilanni kun kan ka ɲɔngiri yaasa kɛlɛ bɛ se ka da yaasa marifa ko mugu ni kisɛw bɛ se ka jɔ bɛn bɛ se ka na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka ko waati mun na ni kumaɲɔgɔnw kan ka taa kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o waati kelen de kɔnɔna la Iran jamana a bɛ ka dɔ fara a ka mugujugu dilanni kan ko o ye wale ko maa mun kan ka bɛn o sira bɔ n'i y'a ye o bɛ ka maramafɛn dilan ko b'a yɛrɛ k'a fɔ bɛn tɛ o kɔnɔna la o labɛn tɛ bɛn kama ko in Iran jamana yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ u ka baaraw la jamana bɛɛ lajɛlen an bɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min na bi waati min bɛ yen nɔ bi ko jamana bɛɛ lajɛlen de bɛ i ka kɛlɛcɛw ka o kologiriya maramafɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ o kologiriya kɛlɛ bɛ yen wa kɛlɛ tɛ yen ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa si tɛn'i sigi k'i bolo la sen kan ni waati sera tuma min na walima ni maa nana cun kan tuma min ko maa tɛ a ko ɲagami waati dɔn ko o de la olu bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka u ka kɛlɛcɛw ka o giriya ani ka u ka kɛlɛsira k'o giriya nka fɛn mun ye maa dɔw olu bɛ k'a ye k'a fɔ bɛnko tɛ Iran jamana kɔnɔ nin ko in na bawo ko halisa u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ u bɛ ka ɲɛ mun yira Ameriki jamana na ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ Iran jamana u labɛn tɛ bɛn ɲinini kama bawo ko jamana fila in a bɛ waati jan bɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka ɲɔgɔn filɛ ni ɲɛjugu ye wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛcɛ minnu b'u bolo ani kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo kɛlɛkɛminɛnbaw de don nka diɲɛ bɛ ka siran kɛlɛkɛminɛnba mun ɲɛ bi ni o ye nucléaire ye ko Iran bɛ ka o wale mun kɛ wa ko o baaraw kɔnɔna la ni ani Irisi jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko o nucléaire in ni diɲɛ selekinaani tɔnbaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nucléaire in yɛrɛ ye menace de ye kɔlɔlɔba de don diɲɛ yɛrɛ lakanako ma maa si man ka fɔ ko i bɛ o baaraw kɛ waati min na ni bɛn bɛ ka ɲini ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ basigi karamɔgɔ ye yaasa diɲɛ bɛ se ka ɲɛ suma bɛn ni kɛlɛ ka na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ninnu de bɛ dan siri an ka bi bamanankan kibaruw la ka kɛ ni bi juma avril kalo tile 11 ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don Jani.ml FL la k'a fɔ ko a k'an bɛn don wɛrɛ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan mun tɛ nin si ye wasalam. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.